sawaba saiba do saibate tabina de do aye sebo de parce que saiba ye de ni mo mi nye chide nye ini chide nye nyugo kumbe nyugo nya yorola ili manana ye kasa oli maniaka ninde to ko saiba bon na jasini chide ma nyugo kumbe nyugo nya yorola donc aye seba uye tabina de do aha wa alaykum salam fajiri juma eko misagi kakuma ka eko bon ni min fo doro ko e ma se ki ka sufe na fila salli bo fajiri fana e be wuli wakati min fajiri fana sallira tile bo wakati de wulila ibe fajiri de salli min ye fajiri ye farda wakati ballento wala kiden ko man nama an salata aw nashiha falyusalli idza zakaraha laysa laha kafaratu illa jalika kiden ko ni mo min nyina nay ka salli ko ube sinogo de ita ako wili la wakati mi ube hakli jigna la wakati mi asallo wakati kafara wure tala no wote wala farda koni inye nana akori tumbe sinogo de wili la wakati donc iba de salli de tile bo wakati do tile bi wakati do ne nafila ibo bila de ne tile bora buhari suran kuma na nafila takaya aha bo ko fula be salli kelen kunkulo ko felen wa be daga ka salla ko fe iba ko feli chogo inde faram fancha sino kay kun ko fe otem fe haram yala yum me ko feli modelu de do be ka kunkulo yoro do ko fe ka yoro do to ube ka yoro do di ube fasigo ka kun fele ko wa ko fe chogo ulu de haram wote be me wote o mo ka ko fe salli bali wa har ya na ya kun ko fe chogo la chogo mi mani fasigun ewa kunkolo kofe chogo junubu de ba kana ya haramu min ke meta kalima mi yabali be sika sallako bo ko mo mi nya ka jakka bo be sika jakka ke ka suta mobilisa kabila misiri kono te dagaye jakka te do ko sugula ala yere jaka ye yoro shegi de fo ibe jaka do dola kelendela sirebe sami ngana mpiri sasa ko sasa bane ngana mpiri ana duana on ma ilo ngana mpiri mana sallu na hatta ngana mpiri ta ango duana mowe ko sasa bane ngana mpiri te ngana araka na atia ana duana on ma ilo ngana mpiri on ma siko ngana mpiri ango duana mowe kama na hatam pachi bo ke hatam panchi entadi ana hatam panchi alla nyini ngaro an ngana ido al mami nyabatte ube ambani agani igana tirindu kuri ti agari terenka sira gana tampanche mundudi aha ya wa salam bo koni mo min ka bange ba ma dem kundi saka fagaila ndella ka foya boni yere korwa yare yeshe soro islamia serati balaka ati bali kafaga wala sunna tumbe bange baga de ka ifa de ka na ya she soro bake na ma she soro abina ka boka me ni yere na na konye she soro mba faga salima sariati balala ibe se ka faga bo an kuma nan nunun ka kateme ka caya ko karamo do ko ambe se ibe se ka salli bambana kanna an kuma nan ninka mo jole salli la foite se ka foni arabu kante har min ko cide ma ko le desiraka qur'ana yurusi durusi al desiraka fatiha durusi a jole salli cide ko halit sabbihi wa hamid wa halili subhanallahi alhamdulillah wa la ilaha illa
ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله تيدن كو كانين دي بلا فاتحة نولو يجولين تسكا فوي فوق ني عربو كانتي ate be ka salli ciden ka kito nyegen kono o hari ni ciden to gomme ebe nyegen kono I kana salli ciden ka ni nenye kite nyegen kono jikurte fo nyegen kono alaykum salam bonne an ka del few nana an ko an kana mo kere kere ko be nyin kali nye shama an to fe ne ka dersu nu be lameni hakili ko ko na be jamana en kono ni mbora kalama ani silamiya teta ni nana la dersu la aya dola ube hadisa dola mba franfansia ne ka fa be mo ta kanyin kali nye shuma ne to fe parce hada madin be sika dina cinya bange ni mata groupe ta toma ube ni mata mo ta toma san ko be jamana munun na dina ma famu fo mo ko ka dawa cugo koloshide wa alaikum salam bo ko hadisa do be ko shimfani min ummati ja sallallahu alaihi nas wa ja fasara nas hadisun daifu ube hadisa nyi mawdude hadisa sahlente nyi ko ciden ko mo fula bale kam montola nu nyana be nyana nu ciana be ciana hadisa sahalen toye komu barate siga kana amana parce que hada madem fule mo ba fo ko président nyuma aw de be nya folo o mo ko famu وكذلك نولي بعد الظالمين وكذلك نولي بعد الظالمين بعد بما كانوا يكسبون بن خيم بن آيات أكو جمكلو وقتي أبي تشوغمي على بومي غنا فاما دي أوما أكو تمامي سيبو تلين توندو على يوكا فاما تلين دي دوما تمامي سيبو تلين temena banu umeya na bani abbas nyana ko jamakulu depuis islamia gale jamain de chogo mi doro ala bode fama di awma aw yere ka jogo na kala hala be chogo mi ode fama be di awma kon ni nye ala yere ka hikima dode jamakulu be ika fama de be di awma ni jamana ba fi fama nyuman ka soro aw de be tile ala tama abe nyaade folo akatile naw nyana atile la ala te mosi tonyo kana na fama tonyo de yakona ko ali ibn abi talib tilela khawariji do nana ali ibn abi talib akum munna abubakar tilela mo ma murta bolo umaru tilela mo ma murta bolo mo murtila e bolo ali ibn abi talib ko ako abubakar ka mo maralew anu umaru ka mo maralew kera ne ali ni nyogona de men ne ka mo maralew kera eni nyogona de o de ato mo murtila ne bolo masake do me bani umayya masake do ubake ka korfo ko masakin tilelente harakati ko Abubakar harakati Umaru aye ewa embeta suddo ke ka dumuni do tobe ka jamana ka hakilima fura nyon ka be dumuni ke ako jama ne nyana ba fe kan ne ka ke ko Abubakar no Umaru aw ko de kadanye de masake bo ako aw ka ke Abubakar no Umaru ka jama e folo ni aw kera Abubakar no Umaru ka jama ni be ka Abubakar no Umaru ni aw makini Abubakar no Umaru ka jama aw ko ne ka ke Abubakar no Umaru abe sika ke togodi faut pour place ou à Kanyede. Bon, koya la bedaga eka kurana aya mimbe wajuri ka ikado ika fere fen koro ka ke publicité ala ka kurana aya tesika ke moshi ka publicité kurana kabo oma. Bo ko kawarju munum bora ali ko
ko aye kiri kene fengure min te qur'anai uye ali kafira de tumamu o yo fe ko alima ko mun nyato ambori ko fe ko eye kiri di mo de ma ko la ko qur'ana ko ini hukum illa lillah ali ko kalimatul haqq urida biha al batil akuti ya kuma de fulaya fo me awi be galunde nyini nayi buna basa kamuna kasula ay ujo yoro law parce que tumami ali brabi talbe fule tumami ani mawiya be kelena kawarju faralen tumbe ali de ka deme kelela mais tumami suluhu nu yoro nana ali ye mugo do bo ko o ka ke kiri tigela islam groupe fulani nyogonche bembe na chogomi ko ali yere kafiri rasisa ko parce que ay kiri di mugo ma ko kiri tigalay ala de mote kiri tigalay mais buna basu yu jola tuma ma tanu muna kasu parce que o kaja andere su in ka fatawa te sokota mbe yoro nin kelende tala ako awye ali aye ko mu jumam na kariyaka aya ko ni ko jumawe ko aye cheke hada madenke kiri tigalay ako aye hada madenke kiri tigalay ko ako ali hada madenke kiri tigalay puri joli bode kajo ote uko bo ako ala yere ko qur'ana kono fabu asu hakaman min ahlihi wa hakama min ahliha ako ala yere ye hada madenke kiri tigilay fenna jolibo kabo minye muso nyefela qur'ana kono ala ko ni furu nyogoma fula nasira na sosori boni nyogo nse wayin kafitu mushigari bainahuma fabu asu hakama min ahlihi wa hakama min ahliha ala yere ko furu nyogoma fula nay asira na ko sosoli buni nyogonje kiri tigela kabo che ka mola kiri tigela kabo muso ka mola bo ako ala ko ni mugo minye e wa kungo kono sogo fagai namu bila yahkumu bihi jawail adl minkum ala ko mugo tilele fule ka kiri tigala ako chogodi ye nyogo nyalla je umatte me yero subhana abet tila munaqasuma mugo ba fula de tubira kabula donc o kawari ju bo o chogo de la ube ayaw faamu ko jugu de la kontere de ka ube ayaw faamu kontere de ka kata barake na faamu baliya doronde bula bo koni madrasa karamo na dona kalasi ko demsenu be wuli ka jo ko be chogodi ni karamogo minya kala daye ni donna fo demsenu ka wuli ka jo ye doni o ko fe ka sigi atebbe silama sallallahu ciden ko mana habba an yatamasala lahu rajulu qiyama falyatabawwa maq'adahu minan nar ciden ko ni mugo minya kanu ko ni nen nana mugo ka wuli ka jonye ako yere ye sigi yoro do labbi ye jannaba kono donc ana shiko tanke ciden ka sebo be ciden fe me tanke o bado nin ko su mandi ciden ye ciden bena kana siga ka sebo ce mo shi te wuli ku be joy donc kodo atebe ka fo ni ne donna kala shi kono kalande be ka wuli ka jo doni o ko fe ka sigi atebe silamiya sarala me doni ke wa ko ni eye kalande be kala shi kono ni karamo min kala dado ni anana ema ke abeke sababu ye kibugo ube abeke sababu ye mutihani wakati abatige kabo iku ibe tora surala bonana na eka wuli ka joye eta kera komi karabale kasuru ibe koyin koy biskun kono me eka wuli ka jo junubu ba lede la junubu te ela wa alaykum salam bo ko odo ko anko suratul nur tafsir la golofula wal qawaid min an-nisa musomunu nu korola uka kalobo tigera umakote chebolo chefana makotu ulula furu boku ulo har nu be bonu ma hijabu bayndo ku far ko be sutura u be se ka bonu kala da finu ye ala ye no yake ulu ye ne ona tabe ala ko nu yere be bo u ka yere tanga nu yere ku yere sutura o de kani
bo koye doye della keni oye koni muso korola ibese ki bolodi wali musoma ibese ki bolodi wali chema parce que korola nonun te nyogon sirala emay hari ayen kuna la ko anyista fifina khairul lahunna hari hijabu baliya min yere fora ikana ewa nyatuguna uni feun ken tante korola kase degere doma junubu bori ka ala noya dirima mi haruna tabe ala ko yere ka yere tanga nyini yere ki yere sutura wode kany oni bolo dili te kelenye bolo dili chide ma istisna do yoro la silama sariyama siti ewa koroya ni korobaliya fo hijabu yoro de koroya fora ni min korola me yala bolo di yoro silama sarayo fana haramu ya aye koroya fo foyewa o ma foye chide ko sallallahu alaihi wasallam ako ewa ma masatu amba shetu ko ma masatu yaddu rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaddo jinabiyatu qattu ako tidem bolo maddo wali muso bolo abada tuma mi tidem fanay muso illahi du nyogonya ni ani cewu yellahi du sirbu bolo dama muso doya bolo sama tidem ko ana nabiyyu la usafihu almar'a ako ni nabi nyuma de netim bolo di wali muso ma ni ne aw kallahi du nyogonya kuma de banya nabo ne ka kuma muso kelenye abe kuma na muso kemeye ciden ko adola kelen ka kalali meseli ta ka sori fari kolola baga min bola tora min bola iko ko da kadila ka teme ka maga muso la minte daga ye donc muso korba ko tola mo ti ka jumara miye ate be iki bolo ta kadi o ma ye haram o tebbe oni hijabu no ya yoro te kelenye Waalaikum salam. Bo ko Qur'ana itilalen ko fe Qur'ana kala na ka fo sadaqa Allahu alazim wo doni ke ba ko le sirita la dinala kuma nyetinya kuma ide ko li sadaqa Allah o be Qur'ana kono me ika kalam bannen ko fe ka dafa na sadaqa Allahu alazim ka ki kala da sunnate le sirita la dinala wala don ke ba ko ni mo mi nyaake wakati no basiti ka me kana ki la dai sunna toy sheba wo chide o sheba wo sarafu munun temina nugo ka kalanda fa masabati bolo ko ba dafani sadaqallahu alazim ye bo ko ne ji fare lai ko muso ko kana ni ji islamiyya sare ko ni muso kana kuma kana fere kai sariya mofo sariya mafo ni mo ni muso kana kuma de ala yire ko qur'ana ko fa iza salitumuhunna mata fa shaluhunna min wara hijab akunna bu nyine ka jiya makono fen jiya kam minan ko jiya ko do ma minan do ma aka ke hijabu de ba ne nyonje alama bali ko ni ceni muso kana ko abe kuma daga lew ani sanni fere kuma bashi te wala ini muso ce abe kuma silamiya sariya ma haramu ya fana ka muso laje aqul lil mu'minina yakhduruna min absarihim min lil tabuidi ala ye fulelu do de haramu fulelu minyenka Allah jeni da mu ni lajeli ala yo de haramu me fulelu sempulute bashi to la be sanni fere la nya bala ma lajeni adabo kama kan lajeni damu lajeli silama sare mi pale kola donc o ibe se kata ji fere musola ina be kuma ka fere kuma fo ibe ji fere la meina kana lan kolonya de wali cheni wali muso kone kana lan kolonya ni sabana farlen taw ka kiden ko ni afula be yorola aka sabana be ke setane de donc ina tel lan kolonya de me sariya ma abali ko kana fere ke nyono ube kana kuma nyono sariya mo bali ko ne nyinin kale fula de ke folo ko denyere ni
n'i ye a kundi k'u sigi ko o ko ka pese sanu la n'a bɛnna garamu hakɛ min na i b'o sarakati sanu tɛ min bɛ hadisa kɔnɔ warijɛ de don n'i ye a kundi a kun sigiw i bɛ taa warijɛ fɛrɛlaw de ma o k'u pese n'u ni warijɛ hakɛ minnu bɛnna i b'o olu sa k'u sarakati n'olu yɛrɛ ka dɔgɔ yɛrɛ i b'u tɛ warijɛ fɛrɛla in bolo wari bɛɛ bɛ min na sefa la i b'o to sarakati fantan dɔ la warijɛ de fɔra sanu tɛ a ka ɲininkali filanan ko ka sali wele denyɛrɛnin ka sali wele kini tilo la ka jɔ numan tilo la k'o bɛ cogo di hadisa fula in si sahalen tɛ hadisa fula ya si ma saha ka sali wele kini tilo la ma saha ka sali jɔ numan tilo la si ma saha mais dɔnkɛbagaw ko salafu ma wuli u bɛ baara kɛ ni nin ko sugu ye ni mɔgɔ min ye baara kɛ n'an tɛ jalaki mais a kɛ yɔrɔ ye dɛ den bɔra kɔnɔ la yɔrɔ min dɔrɔn ka da dugu ma a kɛ yɔrɔ y'o de mais n'i ka muso tun bɛ dɔgɔtɔrɔw de bɔlɔ so kɔnɔ a jiginna o kɔfɛ de ye wele ka taa k'a d'i ma a wagati taara ka dan kɛ parce que a laɲini ye de kuma fɔlɔ min n'a b'a mɛn diya kɔnɔ a ka kɛ sali wale ɲɛ voilà mais ni a jiginna yɔrɔ wɛrɛ de u bɛ na e ma wagati min furancɛ kɛra la a kɛ wagati tɛmɛna bon ka hadisa fila in si ma saha Sheikh Albani tun ye weleli nka hadisa tun ye ko hasanu ye a b'o o b'a ka kitabu dɔ kɔnɔ a b'a kɛ hasanu ye al-irwa'i al-khalil a bɛ hadisa in kɛ hasanu ye mais kɔfɛ a nana bɔ o la ka hadisa in de parce que olu ye mɔgɔw de u bɛ tiɲɛ ɲini yɛrɛ dɔ la dina u ye kataw ye dɔrɔn yɔrɔnin kelen bɛ bɔ a la a tun ye hadisa in kɛ hasanu ye ko mun y'a bɔ hadisa in na ko ale ye hadisa in ta Ibn Qayyim ka kitabu de la Zad al-Ma'ad fi hadi khair al-ibad ko Ibn Qayyim ko hadisa in ma da'if bo hadisa don bagaw bolo ni ko hadisa ma da'if ima jidda faraka ni turugo wɛrɛw nana hadisa kan nasira wɛrɛw ɲana u bɛɛ kɛra da'if ye jidda ma faraka u bɛ se ka ɲɔgɔn giriya a bɛ kɛ hasanu ye donc ale y'a ye Ibn Qayyim ko da'if a ma jidda faraka donc turugo wɛrɛ minnu nana hadisa in na ye olu de fara ɲɔgɔn kan y'a kɛ hasanu ye mais o kɔfɛ ko Saudiya kalanden dɔ a y'o ye o tun bɛ magistère de dila ko b'a fɔ min magistère a tun bɛ irisala dɔ de dila o kan a ye hadisa in ka turugo bɛɛ naati ko hadisa in ma da'ifu jidda a ka turugo bɛɛ a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko hadisa in ma da'ifu jidda ko tuma min ale ye o risala lajɛ kalanden ka kitabu lajɛ donc a y'a dɔn kataw y'ale sɔrɔ ale bɔra hadisa in hasanuyali la a ye hadisa in kɛ defu ye donc ko a bɛ ala tanu a y'a fɔ ka fara ko ale bɛ ala tanu ni ala ye nin kataw bange ale ye san'a ka sa donc o kɔfɛ a ko a ma mɛn a y'a mɛn ni Saudiya kalanden min ye ni risala dila ko a tora accident na o i y'a ye ninnu tɛ yɛrɛ bonyabagaw ye kalanden a ko a ye hadisa in ka turugu bɛɛ nati a ko a ka turugu kelen kelen bɛ a ko a bɛɛ da'ifu jidda donc ko ale y'a dɔn ni hadisa kɛra da'ifu jidda ye da'isu wɛrɛ tɛ se k'o giriya k'a kɛ hasanu ye donc a bɔra hadisa in ka hasanuya la a y'a kɛ da'ifu ye donc sisan u fula si sahalen tɛ mais tant que baara dɔ a tun bɛ salafu bolo dɔnnibagaw ma wuli u bɛ baara kɛ n'a ye ka na ni mɔgɔ min ye baara kɛ n'a ye donc jalaki ti ka a la ni hadisa ninnu kɔni ma saha bon ko nin ye muso dɔ ka ɲininkali ko mɔgɔ fila de b'u cɛ bolo mais olu mɔgɔ fila man kan n'u ye n'u ɲɔgɔn cɛ bon ko ale bɛ dɔ in fɔ ko dɔ in tɛ ale lamina a tɛ ale minɛ a t'a k'ale ka fɔli jaabi yo datigɛ junubu min fɔra ale sen b'o la wa bon tant que ale b'a fɔ ale ma datigɛ a la ni e ye mɔgɔ fɔ ni ale min ta kɛ k'i ka fɔli sagi junubu bɛ e de la mais e kana ka fɔli bila wagati bɛɛ e k'a fɔ ni ale min tɛ fɔli jaabi junubu bɛ ale de la e min b'a kɛ k'a fɔ junubu tɛ e la
ko mogo min ye ewa be ko be baara kɛ ni hadisa deifu dɔrɔ ya tigi be cogo di bon mogo si tɛ yen n'a bɛ baara kɛ ni hadisa deifu ye ni bidiya mɔgɔw tɛ bidiya mɔgɔw de ka laada dɔn olu ka dalila ta yɔrɔw ye hadisi deifu de ani hadisi mawdu ani hikayatu ani manamatu sigo ewa lakaliliw dɔrɔn karasa taara duwawu dɔ kɛ karasa taara su dɔ wɛrɛ a taara dama kasala dɔrɔn den tun t'a bolo a ye den sɔrɔ bidiya mɔgɔw de ka dalili ta yɔrɔw ye hadisa deifu ye bon mɔgɔ dɔ bɛ se ka kɛ sunna mɔgɔw la n'a tɛ hadisa dɔ dɔn a ye hadisa in fɔ ale t'a deifuya de dɔn o bɛɛ mais mɔgɔ o mɔgɔ ka laada ye de ale ka dalilu ta yɔrɔ ye hadisa deifu de bidiya mɔgɔw de ka taamasew ye bon toujours tant que ko e be mɔgɔw fɔ a t'i lamina ni e y'a ka foli to fɛn b'i la wa parce que ka mɔgɔ damina ni foli ye sunna de don fɛn b'i la ciden ka sunna to ye tant que ka foli balawu ni fitina t'a la lamina baliya de don tant que e ye foli bɔ da la k'a k'i ye ciden ka sunna kɛ i ye salamu min fɔ i ye baraji sɔrɔ ni e y'a to i yɛrɛ kumantiya o la donc ala yɛrɛ fana ko kuranna kɔnɔ idfa billati hiya ahsanu فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلاقاها إلا الذين صبروا وما يلاقاها إلا ذو حظ عظيم ciden ko de ko ni mogo be ala ko qur'ana kono ko ni mogo ye ke wale jugu ta ka esegere u be kuma jugo e akoy ka kumbe ni nyuma e tanke ko ibate ko ke ala ko tanke ni be to ko ke ibe to ko ke ibe to ko ke ika jugu be yele makka ke ko mi balima na ko mo te se kan ni jogo ke ni sabali ba ko te de mɔgɔ tɛ se ka nin jogo k'i la ju hajjin azim donc do nana ciden ma ko balimaw dɔ bɛ ne bɔrɔ ne bɛ ɲuman tugu ye olu bɛ juguman kɛ ka ne sɛgɛrɛ ne bɛ sinji tugu n'u cɛ u b'a tigɛ ciden ko tant que i y'a fɔ cogo min n'a b'o cogo de la e ka dume i ta kan i ka continuer ta kan i kana dabila k'i to o cogo la bada ala bɛ e de dɛmɛ o kan aleykum salaam ñoo de fo ko ni min ko ni yere yaado fitina be bola atoy ni yere baaro fitina bale ba to mais ni yere yaado fitina tal hari na yere ya fo den kan ikana nefo donc ebe ala ta de ke ci den ka sunna e minye e ka fo na yi lamina fule na mi lamina ajungo baka ni yere yaado ni nya fo akoy kanin fo ni ya fo be kele de fitina de be ñogon bugoni fe atoy ويودي يا أوتو فتنة سرني ركما كواتي سرا بسم الله كواتي سرا كوني ibe alhamdulillah Allahu akbar nin ko de an yi min fo ko o kɛra ale yɛrɛ la ale ka muso fɔlɔ i m'a fɔ fɔlɔ ale ka muso fɔlɔ a n'a kɔrɔkɛ u kɛlɛla ale ka muso bɛ kɔrɔkɛ fɔ a bɛ taa jɔ kɔrɔkɛ la k'a fɔ a t'a lamina ko ale ka muso ko a ma i kɔrɔkɛ ne b'a fɔ a tɛ lamina a ko ale ko a muso ma fo kati sa t'a fɔ fo kati sa ko san saba b'a kɔrɔkɛ in fɔ kɔrɔkɛ in t'a lamina ala y'a kɛ kɔrɔkɛ in banana a bananen muso in bɛ taa fɔ tusura t'a lamina a bananen
a sigora ko fendo nana masinogola ko karasa ni muso bena efo sansaba abifo ita lamina ni ma lamina ni sara ibeta jani tasuma ko ni ma lamina foli sagi ibe jani tasuma ko ko dugu jele doro aya soro alete aye dumo be wole ku kana ku ka muso wole ko ala ye kaba ko irale la de ko ale shigora fendo nana ale masinogola ko karasa ni muso be efo sansaba ita lamina ni sara ibe jani tasuma ko de ko muso in kai ya falema aye ya faddeli muso ife ko muso in kai ya falema ko o ya sura lette ale tale in fana koroke nye afo ale ko alay kaba ko irane la de mishi no to dore nani ma ko ni muso bi fo san sabaita lamina ni ma lamina ni sara ibeta jani jannaba ko de ko ale muso mu de ya fa ni nyogon fe ko o kele indura adogo ku akoroke in fatura ko hadis o de be hadisa fana kono ciden ko la yahillu li muslim an yahdura muslima fawqa salasa ومن حجر مسلم فوق الثلاثه فمات دخل النار او كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ciden ko teddaga silamai balima silama ina ka dattige nyogon na katemetile sabaka ciden ko mugo nini balima ye dattige nyogon na ke katemetile sabaka ni sara ko be jannaba ko silama balima silama teddaga ka dattige nyogon na katemetile sabaka akonna teminatile sabaka ama nyogon kumbe nyogon ka kuma nyogon fe ka kele boy a kelen ni sara akoy be tasuma ko ciden ka hadisaro ala de kaba ko yira la ala re hinara la kanin kaba ko yira la ani muso en ka ya fa ke nyon fe sani saya donc a chama be nin chokola ala ka hakli mande dama subhanakallahumma rabbuna bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik saibado saibate tabina de do aye sebo de parce que saiba yede ni mo min ye cide nye ini cide nye nyugon kumbe nyugonya yorola ili manana ye kasa oli maniaka ninde to ko saiba bon na jasini cide ma nyugon kumbe nyugonya yorola donc aye sebo uye tabina de do wa alaykum salam fajiri juma eko misagi kakuma ka eko bon ni min fo doro ko e ma seki ka sufe na fila salli bo fajiri fana e be wuli wakati mi fajiri fana sallira tile bo wakati re wuli la ibe fajiri re salli min ye fajiri e farda wakati ballento wala ciden ko man nama an salati aw nashiha falyusalli ija zakaraha laysa laha kafaratu illa jalika ciden ko ni mo min nyina nay ka salli ko ube sinogo de ita ako wili la wakati mi ube hakli jigna la wakati mi asallo wakati kafara wire tala no wote wala farda koni inye nana ko ritumbe sinogo de wili la wakati donc iba de salli de tile bo wakati do tile bi wakati do ne nafila ibo bilade ne tile bora buhari suran kuma na nafila takaya bo ko fula be salli kelen kunkulo ko felen wa be daga ka salla ko fe iba ko feli chobo inde faram fancha sino kay kun ko fe ote fe haram yala yo me ko feli modelu de do be ka kunkulo yoro do ko fe ka yoro do to ube ka yoro do di ube fasigo ka kunkulo ko wa ko fe chogo ulu de haram ote be me ote o mugo ka ko fe salli bali wa har ya na ya kun ko fe chogo la chogo mi manyi fasigun ewa kunkolo kofe chogo junubu de ba kana ya haramu min ke meta kalima mi yabali be sika sallako
bon ko mɔgɔ min y'a ka jaka bɔ a bɛ se ka jaka kɛ ka suta mobili sa kabila misiri kɔnɔ o tɛ daga ye jaka tɛ don ko sugu la ala yɛrɛ jaka a ye yɔrɔ 8 de fɔ i bɛ jaka dɔ dɔ la kelen de la mana sallu na haqqe ga nan pirita an yi duga na mowe ko sa ga bane ga nan pirita ga ne raka na wata ana duga na wannan hillo ga nan pirita wannan su ko ga nan an yi duga na mowe kama na hatan panci bo ke hatan panci tare ana hatan panci Allah nyinin garo an na ido almami ya batte ubi an bani aga ni igana tirin do kuri ti aga tirin ka sira ga na hatan panci mundudi aha ya wa salam bon koni mɔgɔ min ka bangebaga ma denkundi saga faga i la n delila k'a fɔ yan bon ni yɛrɛ kɔrɔbayara i ye se sɔrɔ silamɛya sera a t'i bali k'a faga wala sunna tun bɛ bangebaga de kan i fa de kan n'a y'a se sɔrɔ a b'a kɛ n'a ma se sɔrɔ a binna ka bɔ a kan mais ni yɛrɛ nana ko n ye se sɔrɔ n b'a faga sariya t'i bala la i bɛ se k'a faga bon an kumana ninnu kan ka tɛmɛ ka caya